Bamakɔ an'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waliɲumandɔn Marahabu Seydou an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Yohani Seydou i k'a dɔn min ye tubabukan ye a bɛ ɲɛgɛ o de la min ye jamana kunnafoni ye politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma a b'o de maana Yohani Seydou sɛbɛnnikɛlaw n'olu kɔni dilanla ka ban min ye ɲɛgɛnni ye anw b'a ta k'a da ɲɛ kɔrɔ a la kumaba kunnafoni min b'a la ni jamanadenw mago b'o la anw b'o woloma ni k'a kelen-kelen f'u ye Yohani Seydou i k'a dɔn a bɛ kɛ bamanankan na min ye jakafɔ ni nin dana in gosira Mali fan o fan i mana kɛ yen diɲɛ fan o fan i mana kɛ yen jamana kunnafoni kɔni i b'a sɔrɔ daki Yohani Seydou i k'a dɔn dɔ fara la ko kan min ye Danpan Jariso ye Danpan Jariso le même Danpa là le même Danpan Jariso vers Kalakɛ la non vers Banamba Banamba Danpa in de ko don wa o Danpa in de ko don sisan u bɔra k'a lamɛn en direct hali fiɲɛ t'a kɔrɔ o tuma Ala dangani kɛ Fofana fara la Mali kan Ala ni banamakaw kan fa sɛnpara député fa sɛnpara Sarangosi Sara ka fa sɛnpara i k'a dɔn dugutigi den fa sɛnpara ale de kɛra sababu ye ka yele bɔ anw ka dugu la an b'a barikada Yohani Seydou Fofana min n'ale bɛ arajo in kunna arajo fasodugu arajo so min b'a kunna a to a ye Fofana n'a tilala n'an tilala émission in na Danpan a ka boli biribiri tunkaralakaw ka duba ka taa ye n kɔrɔmuso bɛ yen ko Asa Tunkara ko ne ko k'a ni sɔgɔma a ka fɛn d'a ma i ye fɛn di Asa ma ko k'a di Fofana ma wa ayi Fofana de bɛ taa fɛn d'a ma ko a dɔgɔnin taara ka dugu ɲɛnajɛ Kɛsiya de comment c'est normal Fofana de bɛ kumakan bila Danbakaw bɛ kumakan mɛn e ti fɛn di Fofana ma fo Fofana ka taa Danpan n'a lamini jamana kunnafoni sɔrɔli o bɛ bɔ anw da Ala ni Fofana Fofana kɛra sababu ye k'o di nka Fofana fana i y'a mɛn jɔnni kunna di a fɔ sababu ɲuman i b'a ni tiɲɛ a ka taa fɛn di n kɔrɔmuso ma dɛ i b'a ni tiɲɛ Yohani Seydou nɛgɛw kɛrɛfɛ ko jɔn y'a kɛ Manju Sɛnpara wa ou bien Va Sɛnpara de basi den Va Sɛnpara député ale de taa radio to ko an ka dugu la k'a ni ce Va bɛ baraji sɔrɔ nin na han yɛlɛma nin burusi finden nin ye faso dɔgɔya n b'i faso dɔgɔya dɛ n b'o kɔni b'i ye n'i ye fɛn fɔ n faso ma aw ka yɔrɔ bɛ Moritani a y'an tɛ Moritani minɛ an bɛ Aligérie de nɛgɛw kɛrɛfɛ Daba Tunkara naam sirajan taama an b'a daminɛ o bi kɛ n bala cogo bɛ di Yohani Seydou misi pasa a ka daburu sama o t'a sogo kisi donni ma Yohani Seydou i k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Ablaye Jara ko kɔsa in na kunnafoni min n'o bɔra ka sarada réseaux sociaux kan nkalongisɛ bilen Yohani Seydou k'i k'a dɔn awɔsɔrɔsi jalatigi dɔw minnu kun ye avion ta ka taa bɔ awɔsɔrɔsi kɛlɛkɛlaw ye Seware jamana na dugu min bɛ n'u k'a ma ko Boni kɔsa in na i k'a dɔn awɔ min ye Bamanjɛ wale a yɛlɛla an ka kosɛbɛ sabula an ka finitigi cɛ 17 o ni tora Yohani Seydou min ye sɔrɔsi jalatigi minnu bɛ Bamakɔ olu kun ye avion ta sibiri tɛmɛnen k'u bɛ taa u ɲɛda banabaatɔw ani kɛlɛ kɛra kɛ cogo min na ka k'o ɲɛdɔn ani maa 17 min tora kɛlɛ la i k'a dɔn ka se ka dugawu kɛ sɛbɛnnikɛla ko Yohani Seydou i k'a dɔn ŋunuŋunu barika bonyana kosɛbɛ ko sɔrɔsi minnu kɔni bɛ wa kɛlɛda yɛrɛ la ni mugu ni kisɛ b'u bolo Yohani Seydou i k'a dɔn o kɔni ye kangara yɛrɛ de da jalatigi minnu bɔra Bamakɔ ka taa b'u la k'a tɛ k'u la abada ka don avion kɔnɔ u bɛ taa sira de fɛ olu bɛ ɲani min na olu bɛ degun min na sira cɛjuguya ani gɛlɛya min bɛ sira ninnu na jalatigi ninnu fana bɛ don mobili de kɔnɔ k'o taama fo Moti n'o ma kɛ avion kɔni petu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kuma kɔni gɛlɛyara u ka fɔli la min ye jalatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Yohani Seydou i k'a dɔn nin kuma in kɔni nkalon kuma a ko jɔnni de b'a fɛ Mali sɔrɔdasi ɲɛmaw ani minnu bɛ kɛlɛ mugu da la k'u bila ɲɔgɔn na sabula nin ye fɔɲɔgɔnko kuma de ye nin ye nafigi kuma de ye nin ye nkalon kuma de ye Yohani Seydou i k'a dɔn Boni i k'a dɔn o ye dugu ye min bɛ Moti jamana na i k'a dɔn awa gɛlɛya caman kɔni bɛ o fanfɛla in na Moti yɛrɛ de n'a lamini gɛlɛya ka bon kosɛbɛ fo k'a fɔ k'a to ten min ye l'armée ye i k'a dɔn u ye gɛlɛyaba sɔrɔ yɔrɔ in na ka sababu kɛ Bamanjuw ka bali ka wuli u ka bingani walew Yohani Seydou i k'a dɔn a n'u ka sɔnni
kunnafoni wale a fanga bonyana kɔsɛ na kɔsɛbɛ nka n'i ye kunnafoniw da ɲɔgɔn ma ngalo état major des femmes n'o ye sɔrɔsikuluw ka ɲɛmaaso ye olu ye kunnafoni di kɛ communiqué in kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ min ye maakunda dɔw ye ŋanamuŋanamumaw ani jamana tibaa dɔw bɛ yen minnu b'a fɛ ka nkalon don sɔrɔsi ɲɛmaaso ani mugu datigiw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin kunnafoni jugu ninnu dili ye a ko tiɲɛ don min ye sɔrɔsi faama dɔw ye olu kun dara avion y'u jigi yɔrɔ min avion wulila o yɔrɔ bɛ ka taa ci wɛrɛ la yanni avion de ka segin sa i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ sɛbɛnnikɛla ko ni mugu minnu bɛ mugubugu da la u n'u ye ɲɔgɔn ye u kumana gɛlɛya min b'u kan ani minɛnko dɛsɛ min b'u la u da sera bɛɛ lajɛlen ma o ko nin ye ɲɔgɔn faamu sɛbɛnnikɛla ko avion nana na waati la ka na jalatigi ninnu da ka Bamakɔ sɛgɛrɛ gɛlɛya ma don ni ɲɔgɔn cɛ babali ma don ni ɲɔgɔn cɛ kuma gɛlɛn yɛrɛ ma don ni ɲɔgɔn cɛ fo ɲɔgɔn faamuya Jean Sedou maa min bɛ kogo mu kɔnɔna na ni min b'a mu kɔkɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ye kelen a kun ye kogo ka gɛlɛya kogo ka jija a ko nin kuma minnu bɛ bɔ maaw da aw kunnafoni di jugu kɛlaw Jean Sedou k'a dɔn a b'a ka jamana in ti bi dɛ aw réseaux sociaux mais a ka teli de o mais c'est rapide o de y'a fiɲɛ ye parce que n'i ye kunnafoni di min di tiɲɛ ye Jean Sedou k'a dɔn bɛ jamana ci walima sɔrɔsi dɔw su bɛ ka t'o bila réseaux sociaux kan ne ko maa yɛrɛ b'i to yɛrɛ ma ka nin kɛ wa bon anw b'a kɛ pour que ka mɔgɔw informer mais non ça c'est pas de l'information ça c'est du suicide ça c'est de tuer les gens mais a b'a moral bâclé de bon hali ni tiɲɛ don Jean Sedou hali ni tiɲɛ don n ko Bamanjuw ka baara ye u b'a fɔ o de ma ko propagande olu ka baara ye propagande de mais quant à plus que anw yɛrɛ ka fana ka fara olu kan k'o propagande kelen ji di mais non ça c'est du suicide hali ni tiɲɛ don hali n'an ka mɔgɔw sara est-ce que anw yɛrɛ kan k'o ja ta k'o jira diɲɛma na u filɛ k'an ka sɔrɔsiw f'a ye bɛ o ka ɲi wa an tɛ nin dɔn koyi ka cici dɔrɔn mais non c'est pas bon a ye sabali sa a ye sabali a k'a dɔn dɔw de denw n'u u faw n'u dɔgɔninw de bɛ front na ni maa hakɛ in sara yen fɛ ni mugu cɛla ni maa hakɛ la a bɛ na ni balawu ni dusukasi de u bɛ bila hali u ɲɛda ti dugu mais ce n'est même pas n'i ka maa su ye mais c'est pas bon so n'i ka maa su ye nin filɛ cogo la a y'o dabila sa a bɛ caman de n'an ma sabali an bɛna danga don han subhanallah nin kun ye sɛbɛn ye ala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lɛnde fana kɔnɔ an ka bi bɔli la an bɛ danga don dɛ dɔw kana ne min tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la preuve parce que b'a n'o ye Umaru Konate an ka to a ma Baru Kolondigi nin y'a ka sɛbɛn ye Baru Kolondigi ko a ko kuma bɛɛ lajɛlen bi fɔ maa ma fi i kɔfɛ f'i da bɔ n ka kuma na o bɛ f'i ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko Sumelu Bube Mayiga i da bɔra sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛ ko min na a ko sɔrɔsi kɛ ti kɛlɛ kɛ ni minɛ tɛ Sumelu Bube Mayiga kuma dɔw fɔra a ma a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ sɔrɔsiw ka minɛnzanko la fo a nɔgɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko an baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ n'o ye renouveau télé maaw ye u ka jɛmukan dɔ bɛ u ye Sumelu Bube Mayiga wele ni k'a sigi k'a ɲininka Umaru Baru Sidibe ka fara fɛn min ye Sahana Takiyu kan Abudramani Keita journaliste Kwale Zaba u cɛ saba u ye Sumelu Bube Mayiga don ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ y'a tan ka taa yan fɛ dɔ b'a tan ka segin yan fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sumelu Bube Mayiga jɛmukan bɛ ban waati min a wulila k'i jɔ kɛlɛw bɛɛ sɔnna sɛbɛnnikɛla ko u ye ɲininkali fɔlɔ min k'a la san'u ka taa yɔrɔ jan Sumelu Bube Mayiga a fɔra ko avion zango ani minɛnzango la ka di armée ma k'i to a tiɲɛnen bɛ wari dɔ tununa wala société surfacturée la société den kelen 6000 wala 8000 yala ko tiɲɛ ye mun ye n b'i ka jaabi kɔnɔ i préféré don naam préféré don naam a ye mun f'o la Sumelu Bube ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin kuma in min n'a fɔra a bɛ bila hukumu min kɔnɔ o ye loi de programmation militaire ye miliyari 1000 miliyari 230 a fɔra k'o de bi ɲini san 5 kɔnɔ ko k'a kɛ ka sɔrɔsiw ka minɛn san a n'a warijɛ dalen bɛ kelen dɛ o tuma waati min na ale bilara ministère de la défense kunna o donnama kama sɔrɔsiw mago tun bɛ minɛn min na attaque bi kɛ cogo min attaque bi kɛ ten o don ale ye sɔrɔsi ɲɛma wele mun de kan ka kɛ aw de b'a ɲɛdɔn ko ni minɛn ni minɛn in de kan ka sa o ɲini ka d'a ma a ko minɛn ɲinini o y'ale ka baara ye o yɔrɔnin bɛɛ ale yɛrɛ wulila o donnama kama ka se jamanakuntigi ma sɔrɔsiw k'u mago bɛ nin de la jamanakuntigi ko e de ka baara don a ɲɛnabɔ ne de y'i ta kama sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min n'a fɔra ale k'a ɲɛnabɔ o yɔrɔnin bɛɛ ale ye maa ɲini maa min bɛ se ka na ni minɛn in ye nka o don minɛn kɔni a sɔrɔla k'a fɔ minɛn bɛ jamana min kɔnɔ minɛn de kan ka sa wari kan ka di dɔrɔmɛ 1 tɛ Mali bolo ka d'a tigi ma
o donna kama fɛn min ye jamana kuntigi ale ye yamaruya di k'a fɔ fɛn min ye mina bi sɔrɔ cogo o cogo ka di sɔrɔsiw ma a ye mina ɲini sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye o minɛnko in ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛra ka na contrat signé bɛɛ lajɛlen b'a kalama bɛɛ ɲɛna k'a fɔ a tigi bɛna ni mina ye mina bi di sɔrɔsiw ma nka Mali b'a sara san 3 de kɔnɔ. O ti bɛnkan ye wa sɛbɛnnikɛla ko o bɛnkan min kɛra n'o sugubulo tɛmɛna a ko bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ vérificateur général ye rapport bɔ ka na o jaabi bɔ k'o bi ko kelen la cour suprême fɛnɛ nana jaabi wɛrɛ bɔ k'a bi ni fila si ni si ka jaabi ma kɛ kelen o tuma jɔnni da ye tiɲɛ jɔnni da ye nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ma ɲɛ min kɔ u y'a dossier bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa di pôle économique ma a ko pôle économique y'ale wele siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ k'a sigi u bi papiers ta kelen kelen zana nina nin filɛ nin ye nin filɛ nin ye k'a larawe fɔ k'a ban k'u tilalen ko a ma taa so e kun b'o kalama kuma bi kɔfɛ o il a fait le pôle économique d'accord kuma tɔ bi kɔfɛ o dɔrɔn dɛ a ko kuma in jaruna journaliw kɔnɔ diɲɛ seleke 4 kunnafoni di siraw bɛɛ lajɛlen y'a fɔ don dɔ la ale taara Faransi ko a bɛ taa ci la a bɛ bɔ min galaba fɛn min ye Faransi kiiritigilamaw ye u nana ka na sɛbɛn d'a ma tile 2 garde à vue ale y'o de kɛ Faransi jamana kan ni minɛnsanko in na u bɛ k'a larawe tubabuw tilalen ko ndɔndi la i jɛ bɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga ye a ko in ma ban yen dɛ sabula cour suprême ale kɛlen pôle économique ale kɛlen ka dossiers minɛ pôle économique nana ye taafandɛ nafandɛ o labanna tuguni ka dossiers fara ɲɔgɔn na ka taa di cour suprême ma cour suprême ye jaabi bɔ ka bi Sumelu Bube Mayiga k'a lajɛ ya passe o kɔfɛ tuguni politique maa dɔw nana don ko in jukɔrɔ sabu Sumelu bɔlen ministériya la o nana laɲini a yɛrɛ bɛ se ka kungo sɔrɔ cogo min na o nana dossier dayɛlɛ kura ye tuguni fɛn min ye cour suprême ye o nana dossier ta kura ye tuguni k'ale wele k'a ɲininka k'a larawe cour suprême y'a ye ko tɛ nin ko in na o tuma u ye dossier classé sans suite sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi na dɔw bɛ k'a fɔ ko dossier in bɛna dayɛlɛ kura ye tuguni o de kama cour suprême yɛrɛ ye arrêt de ta n'o ye kiiri jaabi ye k'a fɔ nin dossier in ko t'a kɔ ko t'a ɲɛ a nɔgɔlen tɛ a kɛra jamanadenw de ye a kɛra jamana armée de ye o tuma fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga ye ndɔndi la taa i ka sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ale Sumelu Bube Mayiga a yɛrɛ ka lakalila ale jɛlen bɛ jamana kiiri a tɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye don min ni kiiri ye min sago kɛ o bɛ tɛgɛrɛ fɔ nka ni kiiri ma taa min jimi sira fɛ o bɛ kiiri lagosi a ko nin minɛnsanko in na n ye kiiriso o kiiriso n'a ye maa min ja i k'ale Sumelu wele a jabajɛlen don nin ko in na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ a ka bi bɔli la ne ka jigin hôtel la n ye premier ministre ye su o su miliyɔn 4 o kuma a ɲininkaliw la là je suis d'accord o bɛ se ka kɛ jɔnti sedu ka jigin hôtel la café 10 euros café ni kelen a ɲininkaliw la o bɛ se ka kɛ miliyari 15 k'a bɔ BNDA la samedi donya fɛ a ɲininkaliw la o bɛ se ka kɛ jɔnti ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma tu as des preuves ayiwa attention n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn faire des diffamations ne m'a fɔ n k'a ye fɛn kɛ ne ko y'a ɲininka o la wa n ka jɛ moi je sais ce que j'ai dit n ko est-ce que u y'a ɲininka ni ko preuve ça j'ai cette preuve n'i y'a ye a ma ɲininka fɛn de tɛ yen à Paris le tigre blanc comme neige quel le tigre vive le tigre vive 2022 merci a bɛ ti dɔw da i ko ngɔɲɔ jɔnjɛ dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sursaut o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Musafa Jawara Jamangile Musafa ko a ko politique tɔ suba dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan Choguel Kokala Mayiga premier ministre u n'a kun y'a da i ko ngɔyɔ Yohani Seydou i k'a dɔn maa min mana jamana sɔrɔ dafiyɛ la n'i ye filefiyɛ la n'i ye maa min da miiri to i ja bɛ tigɛ a bɛ kɛ na ko a ɲana b'o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a y'i bɔ URD la ADEMA PSUJ Yohani Seydou i k'a dɔn a bɔ yɛlɛma ani parti misɛnnin caman de u faralen don ɲɔgɔn kan ayiwa min kɔni ye gɔngɔrɔ ye u n'o kɛ ka premier ministre bo fo k'a dagɛlɛkɛ kari Yohani Seydou i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in da k'a maana yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ i bɛ faamuyali caman sɔrɔ nin parti politique minnu n'u bɛ wuli ka jɔ la sira kun dun ye mun ye transition dɔ fara la kan o dɔ ma fara kan o a bɛ mun tɔɔrɔ se olu ma a bɛ mun gɛlɛya se u ma Yohani Seydou k'i k'a dɔn a bɔ ko ɲɛdɔnnen don politique maa minnu bɛ n'u faralen don ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya banba Yohani Seydou k'a dɔn don o don ɲɔgɔn ye don o don sɛbɛnni Yohani Seydou k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ye babali de ye babali min bɛ se ka kɛ sababu ye
min ye transition hali dɔ fara la kan anw na to jala la ten wa o tuma a y'u wele a ka dɔɔnin di u yɛrɛ ma Johnny Seydou k'a dɔn n'o ma kɛ transition dɔ mana fara a kan sabula hali ni vote kɛra sini sɔgɔma dɔw b'a la ala dɔɔnin de ka du da n'a fɔra ko transition banna bi vote ka kɛ sini hali u ka du kɔnɔ mɔgɔ tɛ hali n'u ko bɛ maire ɲini u ka sigida la u t'a sɔrɔ n'a fɔra ko vote bɛ kɛ sini u b'a fɔ tun k'u ma fɛrɛ politiquement tɛ de kɔngɔ de b'u la kuma ɲɛna a ye dɔɔnin du da Johnny Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin maa ma filɛ nin ye wulikajɔ ni cɛsiri la mun de u ma min sɔrɔ san 7 in kɔnɔ IBK fanga na mun de min ma k'u ye IBK fanga na mun de u ma min bɔ IBK fanga na Johnny Seydou o IBK i k'a dɔn o bɔra fanga na a ma san 1 bɔ olu de bɛ kule jalantigɛ la fa bɛɛ lajɛlen la a ye dɔ bɔ transition na u b'a fɛ ka dɔ fara a kan a bɛna ka ninnu u b'a fɛ k'an janfa de a ye vote dɔ fɔ an ye fo votew ka kɛ Johnny Seydou k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ta ka segin jala kun ye mun ye fɛn d'u bolo sabula u dalen don a la transition kuntala mana janya u bi donni minɛ ko bi Johnny Seydou k'a dɔn u bɛna to sɛgɛn ni ɲani de kɔnɔ politiquement de ti lafiya abada fo ka taa fɔ diɲɛ wulila Johnny Seydou k'a dɔn natabaya ani gɛrɛndɛnya Johnny Seydou ani ayiwa min ye ko ye fo nin bɛɛ lajɛlen ka din kelen ma n'o ma kɛ politiquement bolo a ti lafiya n'o tɛ Johnny Seydou san 2022 o ka ja bilen wa sitigi la wa Johnny Seydou k'a dɔn o ni foyi tɛ kelen ye a ko nka min ye politique tɔn caman ye u kɛlen bɛ ka gwɛlɛya banba Johnny Seydou u y'a faamuya o sabula min ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ye a fana ye taama in de kɛ dɛ donc juma o juma a bɛ taa sali i k'a dɔn goudron bilen kan Johnny Seydou k'a dɔn don o don mankan ani gankɔrɔ fili sɛbɛnnikɛla ko o tuma ninnu fana b'a fɛ ka Choguel de ladege waati o fana ka donyɔrɔ sɔrɔ n'o tɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ Johnny Seydou k'a dɔn a bɔ kuma caman bara ka fɔ wulikajɔ caman bara ka kɛ bɛɛ b'a dɔn politiquement ta in nkalon ye se t'u ye dabali t'u ye e Choguel Kokala Mayiga Johnny Seydou k'a dɔn i ye kɛlɛ ni wulikajɔ min kɛ o fana b'o ɲɔgɔnna de nɔfɛ waati ka dɔ sɔrɔ dɛ n'o tɛ Johnny Seydou k'a dɔn a bɔ Sumele Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ Johnny Seydou mun bɛ Mali kɔnɔ sɔrɔla dabali la fɛɛrɛ la lafiya la an ba deli ka min sɔrɔ a ta ye Maliko ye Sumele Bube Mayiga ta ye Maliko ye c'est pas la question qui est posée mun bɛ Maliko la kabini démocratie daminɛna mun bɛ Sumele ma min sɔrɔ a ye bonya bɛɛ kɔni sɔrɔ mais qu'est-ce qu'il veut Maliko a ye dɔ bɔ transition la dɛ a ye voté kɛ sini dɛ ça lui sert à quoi faso kanu don ale ta ye Maliko ye a banna o ale ta c'est un patriote anw ye faso jugu ye aw ta ye wariko ye Johnny Seydou ne sɛbɛnnikɛla ko a ko nin gɛlɛya fɔ o filɛ n'i ye nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wele k'a t'u kɔrɔ u b'a dɔn k'a fɔ min u ye min kɛ Johnny Seydou Allah Mali politiquement ti fa an filɛ fɛn fɔla nin ye i ka le tigre do dɛ olu de voté ɲamiya kan IBK jamais IBK a gagné de la belle des manières je dis pas a ka fɛn fɔlɔ n kan d'o ma filanan in kɔni 2018 ta in il a gagné il a bel et bien gagné baara banna mais je vais te donner des indicateurs la preuve qu'il a gagné kɔrɔnfɛla in na maa kun bɛ se ka taa ye wa IBK ni Sema Maou Kungadi olu de urne fa ka da o dama ma IBK bi gagné olu ye urne fa c'est toi qui le dis hein mais je te dis je te prends au mot mais où y a pas je prends l'opinion internationale en témoin donc a ma gagné olu ye urne fa y'a mɛn wa Mamadou non je bɛɛ IBK ka je prends tout le monde en témoin merci bon ne wasara maa kelen min wasara yɔrɔ kelen min Johnny Seydou shut up je shut up pas tu m'as dit de bien développer j'ai dit shut up olu de urne fa tew IBK gagné o fa kalodo ama ba wa ni élection wɛrɛ bi kɛ ni kɔrɔnfɛla ni centre ma libéré maa o maa bɛ ni Amadou Koufa ka di wala i ni Sema Maou ka di e de b'i sigi président la dɛ Johnny Seydou sɛbɛnnikɛla ko parti politique minnu kɔni bɛ nin ko in na i k'a dɔn ne yɛrɛ kɔni jigi warɔ la min na o ye Adema ta ye nin parti belebele Johnny Seydou i k'a dɔn u bɛ se ka taa fara nin ko in na walima k'i da don nin na cogo min Johnny Seydou Johnny i fa to ma ba cɛmɔgɔ Bajo b'a la Bajo b'a la ka kolonɛlamusow bɛɛ neni ko n kelen bakɔrɔnin sen da i da finna i ma kuru Bajɛmɔgɔ jo b'a la ale yɛrɛ de ye ko in kuntigi il est le chef d'orchestre kɔngɔ digira la o Johnny Seydou parti politique a ko ayiwa min ye EPM jigiya kura ARP Adema PSJ Adema a ka tɔn Johnny aw ka tɔn jumɛn le tigre Asma CFP parti présidentiel parti présidentiel UMRDA RDS Johnny Seydou u ɲinɛna PST de PS mon président qui PS Yelenkura Amadou Koïta o tient bon c'est une erreur a fara kan
Ah, donc, si je comprends. Donc, tu fais partie des gens qui n'aiment pas Choguel. Minounde Assimi Goïta fait, tu fais partie de ces gens-là aussi. Aïe, ne mélange pas les choses, c'est la politique. La politique a ses raisons que la raison elle-même ignore. Ah bon? Politique d'eau. Ah, tu es contre Assimi Goïta? Non. On est contre le gouvernement Choguel. Monsieur le procureur de la communication. Je vous envoie. Ça va dire. Ah, tu es contre. Moi, je retire. Merci. Ningu yezebenye. Ningu yezebenye. Aye, mo si sokono aga bibolla. Sabatu ngara nabi ndiga do. Bike. Ijo doni. Jodi Sedu mbala chogo bedi. Dabatu ngana nebi ndiga do. Ni boni sebaye angomi ma Azala Express. Parce que ba no Albert Maïga ni ya ka sebaye. Albert ko. Bambla kele kungolo fla. Na la ma jaga o bambla bi fara. Akwanga ta URD la. URD femenye URD ma membi président Dioro labi. Saliku Sanogo, professeur Saliku Sanogo ani docteur Boubou Cissé Kanubaw ku karlembe nywana. Sebani gala ko akoni ya takalaje femenye beni basgi. Aklete URD konobi sabula u yɛrɛ de bɔra n'u yɛrɛ ye ni nga n'u yara bɛdala bɛla jɛlen kabu ka bɛnbaliya kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko sɛbɛn dɔ kɔni o fɔlɔfɔlɔ la kunnafoni di siraw fɛ u ko a ma tubabukan na pétition kɔni ye laɲini ye diyagoya ka bolo tunɔmi kɛ min bɛ se k'a to jama fanba bɛ min kɔ k'a ka k'o sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko URD président intérimaire professeur Saliku Sanogo a yɛrɛ labanna ka communiqué kɛ ka kangarida kɛ ani fɛn min ye taasiraw ye ni k'o jira sɛbɛnnikɛla ko ni Saliku Sanogo ma jija n'a ma tabali gosi joona a laban denmisɛn minnu bɛ n'olu miɲɛ wulilen bɛ haraba i b'a fɔ jɛgɛji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna cɛkɔrɔba u bɛna sugusuguma ni k'a firi pi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye olu y'a sɔrɔ dagarandili na k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu ye wuli kajɔ kɛ maa wɛrɛw tɛ dɛ dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé a kanubaw don ani Boubou yɛrɛ a masurunaba minnu bɛ URD la olu de kɛlen bɛ ka wuli kajɔ kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kalaya o ti dɔwɛrɛ kɔ maa ka bila URD président la joona maa min n'o y'u ja o dɔrɔn dɛ n'o kɛra bɛɛ o tuma u yɛrɛ bɛna teliya Boubou Cissé a bɛ se ka kɛ URD ka cɛbɔ ye président kalafili nataw la cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko kunun ko fɛn min ye URD yɛrɛ cɛdenw ye a ɲɛmaa min bɛ n'o ye u ka secrétaire exécutif ye olu labanna ka lajɛ kɛ u bɛɛ n'a kan k'a fɔ octobre kalo tile 23 nata fɛn min ye URD a ka candidat bi kɛ maa min ye o bɛna dɔn a kuma an karila ɲɔgɔn na buwɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ n'olu bɛ Boubou fɛ maa 70 ni maa 2 olu de ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ anw b'a fɛ joona fɛn min ye congrès ye o ka kɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye président kura ye o ka jira sɛbɛnnikɛla ko sariya ko o yamaruya b'u bolo ka walasa ka ɲɛ u bolo fɔ maa 100 ni maa 80 o de k'u ka nin sɛbɛn tigɛ bila sabula fɛn min ye bureau 100 sara o 100 sara fɛn min ye n'a sara dara 3 ye olu sara 2 o kan ka k'u bolo sɛbɛnnikɛla ko URD bureau maa 200 ni maa 54 maa 100 ni maa 60 u kan k'o de tɔmɔ o cɛ ma min bɛ t'u ka nɔna n'o kɛra bɛɛ fɛn min ye URD ɲɛmaayaso ye a bɛ diyagoya u ka laɲini sabati sɛbɛnnikɛla ko hali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye URD nin gɛlɛya kelen ɲɔgɔnna delila ka don a kɔnɔ ni hakili b'a la san 2013 fɛn min ye Umaru Ibrahim Touré ale y'i fosi ka bɔ URD la ka taa yɛrɛ ka parti sigi an bɛ don min na i ko bi u ko ma ARP sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Boubou Cissé kanubaw u kalika de don Boubou Cissé a bɛ kɛ URD ka cɛbɔ ye cogo min na u y'a labɛn kɛ k'a fɔ fɛn min ye URD u ka conférence régionale min bɛ kɛ Mopti ko maa bɛna labɛn o bɛna déclaration kɛ déclaration min kɔnɔ u bɛna fɔ bɛɛ lajɛlen ka laɲini kɛ URD fɛ Boubou bɛ se ka kɛ URD yɛrɛ ka cɛbɔ ye cogo min sɛbɛnnikɛla ko o mɛnnen Boubou fɛ a yɛrɛ nafoloba b'a kun a yɛrɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u nana budget jira la k'a fɔ budget min kan ka kɛ ka baara kɛ 50 a k'o ka dɔgɔ n y'a doublé 100 000 a ye taa baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko 100 000 a y'o da tabali kan jigiya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a b'a fɛ fɛn min ye kɛnɛ kan ye ale to a la kuma duman ka fɔ wa a ka fɔ URD cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ diyagoya Boubou de bɛna kɛ an ka cɛbɔ ye o de kama a ye wari bɔ sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min ye cɛkɔrɔba ye ale de bɛ fɛn fin sisilen jeninen dɔn professeur Saliku Sanogo a y'o ko in ye kɛ ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye maaw wele k'a fɔ kuma min b'a da n'a y'a bɔ a da maaw da fara faw tɔ sɛbɛnnikɛla ko o tuma u ye sɛbɛn kurunin k'a dogo ye
sɛbɛn kɔni ma se ka bɔ tuguni bubu yɛrɛ laban ne dimina ka avion ta kana k'a sɔrɔ programme yɛrɛ o ma ban kɛla sɛbɛnnikɛla ko u nalen fɛɛrɛ kura min bɛ yen n'u bɛ ka bɔ n'o ye o ye pétition ko ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye saya ye ale de ka kunna Soumaïla Cissé n'a balolen bɛ a ka parti bɛ dingɛ dɔ min na yɛrɛ sago kɛ ani sama-samali min na o ti kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'Ala ma ja kɛ URD kɔni a bɛna tigɛ de ka kɛ taafa caman ye bubu bɛ taa ni dɔ ye Mamadou Igor Jara bɛ taa ni dɔ ye Maître Demba Traoré bɛ taa ni dɔ ye furumuso ni denbaya yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ taa ni dɔ ye awɔ joli furumuso ani denbaya kɛ Asa ana denkɛ in de ya joli Bokar kɛ notre fils là ah oui non Bokar Cissé non la famille on des familles amena kuma fɔ u ka bɛɛ ko la a ti kila u k'a di bubu ma ngo amena kuma u ka bɛɛ ko la ouais mais u k'a di bubu ma wa non toi aussi et pourquoi tu dis boubou toi ton problème c'est boubou non wari de b'ale kun amena kuma u ka bɛɛ ko la o kɛra bubu ye o kɛra Igor ye o kɛra Demba ye u bi bɛɛ ko la non an bɛ kuma e ko ya ko wari ti Demba kun moi je retiens ça non kuma na je calcule non donc wari ba bi bubu kun kunungo kuma ani premier ministre ka premier ministre bubu wari ba bo kun ka do ma ala amaba kunungo kuma ani bi kuma kelen bɛ ya Lọ́jọ́dún ne bɛ n kele ku n bí bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan a boli ko siɲɛ 550 ani 1 ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko kulu Jean Seydou n'an m'an janto Jean Seydou k'a dɔn n'an ma filɛli kɛ an laban o laban an ka jamana maa ɲɛnama bɛɛ lajɛlen ka ko ban ka t'u di ayiwa u fabaw ma Jean Seydou k'a dɔn INPS kuma min bɛ ŋunuŋunu na kɔsɛ in na Jean Seydou k'a dɔn kulu ko ale taara sɛgɛsɛgɛli kɛ INPS baarakɛlaw hali gardien jardin zona minnu bɛ yen ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dasumusuli kɛ ne ko kuma yɛrɛ tiɲɛ mun ye ayiwa INPS la bi dɛ Jean Seydou a ko ayiwa muso min bɛ ɲɛmaya la ale tɔgɔ de ko madame Sidibe Zamilatu Cissé Jean Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲamakilen bɛ ka kɛ muso in ka dɔ wɛrɛ tɛ Zami ka cɛsiri ni wuli ka jɔ n t'a dun maa wɛrɛ t'a dun faso bɛ wari don n t'a dun a ti maa wɛrɛ t'a dun jamana wari don Jean Seydou k'a dɔn cɛ o cɛ i y'o baara boloda jamana kɔnɔ mɔɔw t'i to yen n'o tɛ Zaminatu Cissé Jean Seydou k'a dɔn muso in welela kɛcogo min na ka na INPS la a bɛna don min INPS la min ye INPS baarakɛlaw u b'a dɔn faamaw b'a dɔn maa minnu y'a wele ka na INPS la u b'a dɔn a welela kun min na Jean Seydou k'a dɔn Zami don kelen da kelen a m'a ɲini k'a fɔ n bɛna baara kɛ INPS la walima a ye n bila nin yɔrɔ in na faamaw de b'u bolo bɔ a nɔfɛ ala n'a ka baara ani ko ɲɛdɔn ani wulikajɔ ni cɛsiri min b'a kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ma Jean Seydou k'a dɔn INPS don min Zami bɛ taa ye nganamu ni sɔni bɔsindigi la Jean Seydou k'a dɔn INPS yɛrɛ sigilen kun don a sisawara kɔnɔ hali ka wari sara retraité ye a kun tɛ se k'a kɛ o don de u ye Zami wele sabula min kun bɛ ministériya la don o nana taasi kɛ ka miiri kɛ ka ɲininkali kɛ ne welela ka kɛ Mali ministre ye n dun tɛ jamana in dɔn n tɛ jamanadenw dɔn n bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dasunsuli kɛ maa caman de sɔrɔla k'a fɔ a ye ni muso in kɔni dɔnna i bolo ka taa INPS la i ka baara bɛ ɲɛ o de kɛra sababu ye a ye wele bila Zami ma a don Zami yɛrɛ tun bɛ baara kɛ primature la Jean Seydou k'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a bolo don ani INPS ɲɛmaaya cɛ ka jan ɲɔgɔn na a ko i k'a dɔn Zami nani Jean Seydou k'a dɔn a ye baara fɔlɔ min ɲini n bolo ti don foyi la diɲɛna fo n k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn Jean Seydou i ka don k'o de ma audit u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen to a kɔrɔ a ɲɛ donnen kuma min nin bɛ majɛ la nin bɛ majɛ la nin kɛra nin ma kɛ Jean Seydou a sɔrɔla ka baara boloda a ko a kɛlen ka baara boloda a laban nana min kɛ a ye wele bila cabinet d'expertise comptable Jara ma Jean Seydou Sipresi olu nana yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ majɛ ni nganamu min bɛ yen Jean Seydou k'a dɔn a y'a dɔn a sigilen bɛ kɔlɔn kunna kɔlɔn min n'a ka don kosɛbɛ o yɔrɔnin bɛɛ Jean Seydou k'a dɔn a ye sɛgɛsɛgɛliw boloda min ni min ka kɛ i k'o ka se ka ɲɛdɔn Zami fɔlɔ de y'a kɛ Zami dɛ i ka jumadon kuma so don han m'a sigi ten mais je t'assure parce que a natɔla ye expertise kɛ ka taa lajɛ sonyali bɛ yɔrɔ min ni yɔrɔ min na k'a dɔn vrai ou faux bon sonyali kɛlen filɛ ale tile la nin ye tuguni sonyali kelen min kɛra dɛ o ko de bɛ sen na bon sonyali man kan k'ale tile la bilen sonyali ma kɛ o bilen n ko bɛna kulu ko k'a taara sɛgɛsɛgɛli de kɛ n bɛna kuma de ɲɛ f'i ye kulu ko sɛgɛsɛgɛli de kɛra sonyali min kɛra kabini san 2014 Jean Seydou a y'a bɛɛ lajɛlen se ka taa da kɛra kan o kɛra a natɔ maa dɔw bɛ kaso la bi maa mun ka welela kunna sini ko ka t'olu ɲininka
jɔn de do sɛbɛnnikɛla ko jami baraka dingɛ min ze a bonyana fo k'a fɔ k'a to ten ka sababu kɛ nganamu kɛbaw sɔni kɛbaw jɔn sodi k'a dɔn a bɔ baarakɛla finman n'a jɛma bɛɛ lajɛlen donnen bɛ dingɛ na jagokɛlaba dɔw bɛ yen jaja olu kelen bɛ ka kɔlɔlɔba se INPS la jɔn sodi kabini 2014 k'a bila 2020 na olu bolo bi bɔ yen miliyari kasabi caman de jɔn sedu i bɛna sɔn yɔrɔ min k'a fɔ jami ye baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko jami nafolo dama u ye min fɔ a mana ni maa ye kelen jɔn sodu a ma maa bɔ a nɔ na fila a ma maa gɛn jɔn sodu k'a dɔn sabula jateminɛw y'a jira k'a fɔ hali a bɔ kuma dɔw fɔra kosɛbɛ a bɛɛ nkalon jɔn sodu k'a dɔn jami nafolo dama ka n'a bila bi la a ma deli ka maa gɛn mais c'est ça sa faute mina ni ye o i nana i ye suɲɛli ye ayi minnu ye suɲɛli kɛ i m'u gɛn jɔn sedu e ye ɲɛmaa ye n'i nana foroba baara don minnu ye suɲɛli kɛ i taara fɔ nin bɛ nin nɔ na u y'u minɛ k'u datugu e bɛ se ka maa datugu kaso la e t'u gɛn ka bɔ baarayɔrɔ la ayi i b'u gɛn cogo di ka kungo wɛrɛ sɔrɔ i bɛ taa fɔ tribunal la tribunal de b'u minɛ mais a remplace lɛ bi maa min bɛ kaso la INPS la n'o taara k'a fɔ a bɛ maa mugan bɔ attention moi j'étais là-bas hein je n'ai vu personne là-bas qui vient de l'INPS ne ko i b'a fɔ dunan de ye mais ne tɛ dugule wa tu viens d'où mais ne ma bɔ Bamakɔ kura e bɔra dugule de ye je connais la situation e bɔra kaso la nin y'a kalo joli tu as quitté la prison ça fait combien de mois? Est-ce qu'il y a 3 mois? Et alors, il y a 2 mois que cette histoire l'a débuté. Mais la dame n'a pas été bɛɛ de bɛ kaso la jɔn Seydou i tulo fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na ko bi jama ka girin mankan wuli INPS nɔfɛ ko fila jɔn Seydou k'a dɔn maa minnu ni sɔmi kelen don k'a fɔ disibaw don n'u ka dingɛ nana dɔn u ka nganamu ɲɛ nana dɔn jɔn Seydou k'a dɔn olu wulilen bɛ jama nɔfɛ fila jɔn Seydou k'a dɔn maa minnu bɛ n'u dalen don a la k'a fɔ bi u ko min ma DAT miliyari 70 ko de dalen bɛ banque kɔnɔ INPS la u mago tɛ s'a ma. Milliard joli? Milliard 70 ko. DAT dépôt à terme. Ala ka keni ngala ne la o de dogo yi. I kala ko mai dépôt à terme. A semaine blende ko dia. I mako ti se wari mi ma kabla yi. O de baby. Dépôt à terme. Jamais yo bara de ken nizam vla yi. Anane. E ko milliard 70. Milliard 70 ko de bi banque. Wallahi ni bara ke gagner. 200 milliards c'est possible. Yora mi ngume ni million mu ngude. Mami nana 2 ans ye milliard bi wolo ne ko play so doza mais ngozodo isomado mais on fonya les amis Allah explique-moi ça ubina musuka ha fonya ko isomado ma mimba kuna non tulenga puma ki boala wallahi ha kulu ye min ni min vo wallahi ubina musuka non je suis d'accord quand elle est venue elle a amélioré les choses mais si ça ibado mingera ko des amis yere kenye non que tellement ibado ke ni lamɛn bani jɔn Seydou a nana bɔ min galama i k'a dɔn a fɔra ko INPS ka dugukolo dɔ san jɔn Seydou i k'a dɔn nin yɔrɔ in de la i b'a dɔn k'a fɔ INPS falen kun don so damada la dugukolo dɔw bɛ yen miliyɔn 30 tawudeni ku ye tawudeni terrain a bɛ san tawudeni ni ko bi fɛrɛ fɛrɛ u bɛ wari d'a kan k'a d'i ma merci u taara terrain san miliyɔn 30 c'est faux jɔn Seydou i k'a dɔn dugu dɔw bɛ yen hali maa fila t'a dugu la k'u ye terrain san yɔrɔ dɔw la miliyɔn 50 miliyɔn 30 jami nana nin sɛbɛn de bɔ k'a da o ye jagokɛlaw ni ŋanamukɛlaw kɔfɛ k'a sɛbɛn bɔ k'a da u t'a bɛ kɛlɛ wuli k'a jɔ ko fo wari ka sara u bi jamana in fa la hawla wala i ye muso in ka cɛsiri jɔn Seydou muso in bɔra yɔrɔ min ni wari bɛ yen n'a bɛ se ka miliyari caman sɔrɔ yen sɛbɛnnikɛlaw ko a tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ INPS la ala ni tɔgɔ tiɲɛ kɔ n'o tɛ jɔn Seydou k'a dɔn kabini muso in nana INPS la yɛlɛma minnu kɛra jɔn Seydou k'a dɔn wari t'a fa nana dɔn suɲɛni ba kule min n'o kun bɛ sen na jɔn Seydou k'a dɔn bɔ nana kɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama mɔɔw nana miiri kɛ n'a ma fɛɛrɛ kɛ muso in k'a tɔgɔ tiɲɛ ka nin gɛn ka bɔ an da la nin bɛna an ka nabɔ jɔn Seydou muso in bɔra cakɛda minnu na ni kana INPS la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'a kuma fɔra i dabali bɛ ban minisiri so tɛ yen nafolo bɛ yɔrɔ min a ma min kɛ min ye budget ye jɔn Seydou a y'o wari san joli jɔn Seydou k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa fɛn a tɔgɔ di trésor public jɔn Seydou a y'o ɲɛmaaya kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min ma deli ka dɔrɔmɛ kelen kuma ma bɔ maa min nɔfɛ nin cakɛdaw la yalima u bɛna INPS warini de suɲɛ wa warini tɛ dɛ e ko 70 milliards o ye warini ye maa min sera k'o ɲini à moins de 2 ans yɔrɔ min n'a tun tɛ k'ale retraité o sara Jami dɛsɛra déjà elle était efficace elle est devenue inefficace qu'elle aille se reposer maa wɛrɛ ka bila la ale y'a da yɔrɔ min o k'a continuer i tilara wa e k'i ta fɔ sa
wara ne bin daga do ne maklawo et qui t'a pas fallu ni clair ne na kunje. Qu'est-ce que tu veux dans cette histoire là? Moi-même, je vais mener mes propres enquêtes pour publier ça sur les réseaux sociaux. Tu vas reprendre ça dans la révélation. C'est parce que tout simplement. Tu vas pour la révélation. Allah. Moi, je ne sais absolument rien. Dis-moi d'abord. Dis-moi à faudra quoi d'abord. Et puis, mon bon. Mais moi, je suis tranquille là. Bon, on va faire un deal. Je dis mais vous pouvez tuer mes amis tuer. Je dis Semenekala ko ako Yakuba Katle o minye aywa chekeden yere nyama bai sabula conseil d'administration nyama ba de lai o bole ko kalama wore electrique kanyesi jamima jami temenika barai mbi ko sini sabula ningana mungana mu ko minu mbi sina on nya do ka fo ne nana ni chekeden na ibina wuli ka jobuluda o ma chesiri ani bunyani karama jamana famo bo ta ku segere iye baraka yoro minu na sa nani directeur général trésor Soudou Kaboué mi nye wuli ka don ni agwa financier secrétaire général pan Sandourou non c'est du cadre primature apunye agwa chef de cabinet de Mele Bouboué Maïga Zawati là Boubou Cissé fana ano fana jera chef de cabinet non c'est du ngono bani Michel Amala Sidibé o de kele ministrier ministre de la santé o de yala la ka yala ka nyini Boubou Cissé fait nyamada nye muso ndoko me ika janga kenga INPC directrice. Je vais mener une enquête, une nouvelle enquête. Sinon, je refuse. Et je veux une réponse immédiate. Mais c'est une transition militaire ou bien c'est quoi? Transition militaire. J'exige. C'est bon ou c'est pas bon? C'est bon. Validé. Moussa Ngaï ou Amaï. Moussa Ngaï. Ça pour ça. Merci. Non, mais à vrai dire, cette dame, quand elle est venue, elle a redressé les choses. Merci. Parce qu'elle a son laissé aller bi. Il y avait un laissé aller qui était décrié. C'est donc, mais, Sidibé ou bien c'était qui? A fora Tchemingo, Yoro Kunjana Boulou. A Kunjana. Mais quand elle est venue, elle a redressé. Merci. Mais ne bisira miye, madala ni mogodo na daramuna numa boa kofe de ka, muso njamba kofe. C'est-à-dire, c'est que barakela do debe, Breman Numsa Diallo, Odet Mei, Anano de Nola, elle a redressé. Mais actuellement, il faut que y ait mis pour des toilettage de ces personnels là. Parce que mogodo debe boa kofe pour que Kadjamba. Bien sûr. Et que tu peux, toi tu peux pas être à tous les niveaux. Ni que les niveaux évidemment mogodo de là qu'attaché de confiance. Maintenant non lui Jamba. Non il bitoro. Aujourd'hui, Jamana Nyemon Kanga, soit ou ka pouvoir dama, aka yenfura, ou bien, allez la kapo, n'intise ka frambabla. Adjara kabao, yora geledo. Mami mi kasola ame ma bisa babo. Eta nyedon, ni tare place la bi. Tabarakala. Alhamdulillah. Do to na bin digado. Ala kaniji. Ito nga te premier mi. Zara. C'est Zara premier. Josi Zedou, Mbala Chogobedi. D'abord, on a une dégado, Obike, Angomi mal le témoin chéré, Amidou Keita Niaka, Amidou Keita Ko, Aoudabe Jalala, Dajou de Kumba, Feminier, Nango Dambele, CMDT PDG, Ninga Pubaroya Djougou Fama, Nango Dambele, Akwabi Alatano. Sabanigako, Akonia Takalaje, Feminier, CMDT PDG, Nango Dambele, dɔw kɔni kun ye kibaruya cɛru fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ a dalen debi banajugu la k'a ti se ka foyi de kɛ o tuma fɛn min ye kumajugu caman ye o y'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don Nango Danbele a farigana a ye tile 10 de kɛ bana la a ma se ka taa baara yɔrɔ la o yɛrɛ kɛra sababu ye premier ministre o ye taama min kɛ Sikaso ani Buguni ka taa Kucala fɛn min ye CMDT PDG a ma se ka taa sabula ni sɛnɛ kuma bi fɔ kɔɔri sɛnɛnaw jango kɔɔri sɛnɛ jamana kan maa min kan ka ye ɲɛfɛ ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn o kan ka kɛ CMDT PDG sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Nango Danbele ye a ma ye kɛnɛ kan a yebaliya maa caman ye kuma caman fɔ dɔw yɛrɛ ko k'a wulila ka bɔ jɔyɔrɔ in na sabula k'a ti se tuguni sɛbɛnnikɛla ko nkalon kuma Nango Danbele farikolo de kun y'a janfa i n'a fɔ o ye buna hadamadenya taa cogo ye cogo min na nka an bɛ don min na ko bi a kɛnɛyana fɛn min ye baaraw ye a y'o daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi jamana in ti faamuya maa caman bɛ yen minnu kɔni kɔrɔtɔlen bɛ to a tiɲɛw kumalangolo caman bɛ yen minnu b'o fɔ
fɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ɲinan zamanya b'a fɛ ka diya kɔɔri sɛnɛnɛw la n'ango danbele a bɛna cogoya diya min sɔrɔ maa caman bɛ minnu kɔni y'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ n'ala ma jakɛ ni kɔɔri kɔni feerela ka ɲɛ n'ango bɛna cogoya diya sɔrɔ o tuma n'o kɛra a tɔ bɛ ban ma cakɛda in na dɔw dun bɛ jɔyɔrɔ in nɔfɛ u peresilen bɛ o de bɛna ni ŋunuŋunu kuma ani ko caman ye minnu n'u b'o lawuli a nɔfɛ n'o tɛ Amidu ko n'ango danbele foyi t'a la bi a ye baara daminɛ wa il est compétent a galabu b'a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou i bolo don hadamadenya ɲuman i bolo don maa tɛ Ala deli ka bana kisi i ma ni bi ɲɔgɔn ma ayi o ye juguya ye n'an ko Ala kana bana k'a la min b'a to a bi dɛsɛ kolo kɔnɔ ka banabaatɔ kɔni don n'an ko a ye banabaatɔ n'i ye ka kɔrɔ banabaatɔ don mais le journaliste te dit qu'il est en très bonne santé. Non, je sais, mais c'est un maladif. Non. Ni maa min ko ko Dabasingile ma ɲi i ye kuma jugu fɔ wa i ma kuma jugu fɔ tiɲɛ t'o ye wa mais ça n'empêche pas n ko an mago b'a ka connaissance intellectuelle de la o tuma hakili bana b'a hakili la wa banabaatɔ kɔni don banabaatɔ nin don dɛ il a fait 10 jours de maladie maintenant il est en pleine forme il a repris service c'est à dire que bana kura min fara la kɔrɔlen kan o de tun y'a dɛsɛ n'o tɛ banabaatɔ don banabaatɔ don banabaatɔ nin don mais décidément tu es de mauvaise foi pas du tout nango yɛrɛ i mana nango yɛrɛ ye décidément mais tu es de mauvaise foi ni kɔɔri sɛnɛnaw ni Ala ye olu ka sa ja i k'a dɔn nango ka tɔgɔ duman nango ka tɔgɔ duman sɔrɔ Yohane Sodi k'a dɔn n'o bi kɛ sababu ye Mali kɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka hɛrɛ sɔrɔ Ala m'a kɛra amina Ala m'a kɛra on n'a rien contre lui merci mais seulement mi meuble ayiwa ayi delila sa i bolo don sa non laisse-moi parler on n'a rien contre lui sa personne anw tɛ marché ɲini clé de Guana an tɛ marché ɲini pas de commentaire an ma deli ka marché ɲini an tɛ fonctionnaire ye an tɛ kɔɔri sɛnɛkɛla ye donc on n'a rien contre sa personne mais ce qui ne va pas on le dit haut et fort ɲina kɔɔri Ala de b'a fara an kan n'o tɛ sa nana Yohane Sodi ko ma ɲɛ dɛ engrais ma se a se kuma na c'est vrai ça c'est très grave c'est pas normal engrais ma bɔli kɛ c'est vrai et c'est pas normal mais Nango est en bonne santé et cela suffit o de b'anw ka naja a mana ja i bolo don Yohane Sodi bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don o don min ye Jakaliya M Danbɛlɛ nin y'a ka sɛbɛn ye dugukolo kɛlɛ jamana in kɔnɔ a ti ban Yohane Sodi k'a dɔn Awa Jalaki binnen bɛ contrôleur général de police a bɛ retraite la Yaya Sangare kunun ko Yaya ani bi Yaya kɔni i k'a dɔn a ye tɔgɔ sɔrɔ jamana in kɔnɔ wa a y'a tile 3 kɔnɔ kɛ Yohane Sodi nka i k'a dɔn hali bi n'a ka bi tɔgɔ gɛlɛya b'a nɔfɛ Yaya kɔni i k'a dɔn a ka dugukolo ko yarɔ o tɛ bila ko ye min ye Bakɔjikɔrɔ ni extension ye Yohane Sodi k'a dɔn dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen titre foncier don o kɔni kelen bɛ ka Yaya ni Awa dugudenw bila ɲɔgɔn na bi kosɛbɛ se bɛ n ye Yaya ta ye min ye ka k'o ye dugudenw ka lakali la wa i k'a dɔn n bolo para ka jan nin bɛɛ lajɛlen jalaki bin bɛ Yaya kan sabula sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn kɛnɛ lahulata dɔ bɛ yen lotissement waati a fɔra ko kɛnɛ in ye jamajɛ kɛnɛ ye Yaya kɔni a t'an bɛ firiw ka tepi Yohane Sodi k'a dɔn cɛnjɛ ni bɛlɛ ni siman ni nɛgɛ olu kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲininka Bakɔjikɔrɔ ni extension mɔɔw olu laban nana fara ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ baara in tɛ ka jɔ n'o tɛ u laban bɛ taa tiɲɛni kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin hakilinaw ta k'a lajɛ minisiri min n'a bɛ dugukolo kunna u y'o ladɔnniya ni lɛtiri ye Yohane Sodi k'a dɔn dugudenw kɔni b'u sɛbɛ yɛrɛ de la ni nin ko in ma dabila Yaya fɛ k'a don na ko kɛ ko min kɔni laban a bɛ sɔn ka lakali sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ titre foncier tɛ Yaya bolo sɛbɛn wɛrɛ t'a bolo hali n'a sɔrɔ u b'a bolo a dabɔra dugu de ta ye wa dugu kunko k'a bɛ kɛ fɛn dɔ de ye Yohane Sodi maa kelen kɔni ka t'i waa da u la o ye kɛwale min jɛ ka jugu kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Yaya kɔni a delila ka sɔrɔ nin ɲɔgɔn na dugukolo kuma na a mɛnna wa a ka ca jamana kɔnɔ Yaya Sangare a yɛrɛ dun sera sabali n'a sɔrɔla tiɲɛ don Yohane Sodi k'a fɔ dugukolo in t'a ta ye a ka ja i k'a dɔn hadamaden i bɛ kɛlɛ kɛ dugukolo min nɔfɛ Yohane Sodi k'a dɔn maa dayɔrɔnin i yɛrɛ bɛ dayɔrɔnin min na dɛ o de jɔrɔ o de y'i ta ye. mais ji bɛ hakɛ min na ale k'an ka dugukolo ko kɛlɛ kɛ bilen wa. ayiwa a denkɛ tun tɛ nin jɔyɔrɔba in na. denkɛ jumɛn. son fils Alpha Yaya Sangare. non. mais c'est son fils. ah oui. ah oui. n'o tɛ Yaya tɔgɔ sɔrɔ dɛ. a ye tɔgɔ min sɔrɔ politikiya la a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ. wa a ye wari yɛrɛ fana sɔrɔ koyi. mais ATT lui a fait confiance i bɛ kan o kan ye nord la. a polisi kan sɔrɔsi kan gendarmerie ale de y'a bɛɛ jɔ en tant qu'entrepreneur. voilà. ni min ye sɛbɛn ye. an ye min bɔ min don. il est attaché à la vérité.
c'est-à-dire tiɲɛ de ka d'a ye n t'a dɔn ko ni min b'a ni ninnu cɛ mais n bɔra fɛn o fɛn kalama nɔfɛ il est attaché à la vérité. Ouais, a bɛ laban la ani maa dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnni kɔrɔ yɔrɔ ko dɔ la. Tout à fait. O tiɲɛ labanna ka d'a ma. Mais n tɛ nin kɔni dɔn. Je connais pas ça. Bon, kuma bɛɛ n'i ta bɛ kɛ tiɲɛ ye. Nka kuma bɛɛ fana cogo bɛ dugukolo ko la. A maɲi. Ɲɔgɔn soda a maɲi. C'est pas bon. Ni mun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don. Daba tɔgɔ ne min tɛgɛ don. O bi kɛ. Kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant. Naam. Fasiriba n'o ye Mohamed Aïdara ye. Nin y'a ka sɛbɛn ye. Sirifukɛ. Mohamed Aïdara ko. Mun de gɛlɛya b'a fɛ ka don Haut Conseil des Maliens de l'extérieur kɔnɔ. Président min n'a ka baara banna. Abibu Sila. Abibu Sila. Yala a b'a fɛ ka mun janfa jugu kɛ. Diyakoya n'ale tɛna si bɛɛ lajɛlen kɛ. Maliens de l'extérieur. Jamanaden minnu bɛ kɔ kan u ka koɲɛ ɲɛnabɔli la. Waati dɔ kuma sera. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Abibu Sila ye. A b'a fɛ fɛn min ye mandat sabanan ye. K'o kɛ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye o ɲɛmaya la. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin conférence min. N'a kan ka kɛ utukalo ye. A tile 27 n'a tile 28. Ko in laban a tɛna kɛ ko ɲuman ye wa. Sabula fɛn min ye bɛnbaliya ye. O dugu jɛlen bɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. Abibu Sila. Daga yɔrɔ min yɛrɛ dɔɔnin b'a la o ye Gabon ye. Libreville. Fɛn min ye Gabongaw ye. Maliden minnu bɛ n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye. U ko min ma Komaga. Komaga kɔni a ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ. Abibu Sila b'a kanbɔ. Au Conseil des Maliens de l'extérieur nɔfɛ ni tɔn min tɔgɔ ye. Komaga olu t'a ko ladɔn bilen koyi. Sabula fɛn min ye sariyaw ye. O bɛɛ lajɛlen b'a bɔ k'a bin. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko Haut Conseil Malien de l'extérieur. Maa minnu bɛ yen n'olu b'a kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ Abibu Sila. Sariya sɔsɔ da a y'o baara de kɛ. Sabula fɛn min ye nin cakɛda in ye. A sariyaw jɛlen bɛ. Mandat 2 n'i y'o kɛ kaban e bi bɔ a la maa wɛrɛ bɛ na. Abibu Sila ye mandat 2 kɛ. Diyakoya fɔ n'ale ti mandat 3nan kɛ ka sariyaw sɔsɔ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Fɛn min ye sariyaw ye. Olu kɔni jɛlen bɛ. Wa ko in a kɛlen bɛ ka ko in de kɛ lemuruba ye k'a ba yɛrɛ kelen da ma. K'a gulɔki kala ni k'a suma k'a ba yɛrɛ ma. A ye sɛbɛn bɔ. K'a fɔ maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka kɛ Malien de l'extérieur ye. N'i b'a fɛ k'i kɛ candidat ye. Fɛn min ye million da cash. K'i b'o bɔ waati segin ma dɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye minnu bɛ yen ni olu fanga ma bon k'olu sen bɔ a la. Sɛbɛnnikɛla k'o dɔrɔn dɛ. Taabolo sariyaw ani texte minnu bɛ yen a kɛlen bɛ k'a camanba den de ta fɛn min ye maa caman ye ni k'olu sen bɔ a la ka bɛɛ yɛrɛ sen bɔ a la ka tɔtɔ ale kelen ma. E dun ye mandat 2 kɛ kaban sariya ko mandat 3 tɛ se ka kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Abibu Sila ko in kɔni wulilen b'a nɔfɛ. Sabu dɔgɔkunfurancɛ in na jɛkulu dɔw taara ɲɔgɔn ye. Olu yɛrɛ ye kunnafoni di kɛ ni k'a tigɛ u ma kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ u ka candidat u ti diɲɛ n'a ye. Sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'o ye CSDM ye. A juguyaba de b'olu kɔnɔ sabu kɛlɛ b'a n'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Olu fana kɔni y'u da don kuma in na. N'Ala ma jɛ u bɛna taa jɛ ka bɛnbɛnbɛn de k'a la. A laban bɛna taa malo nin ko in na. Sabula cɛkɔrɔba n'i sigi kuma dɔ dumuni kunna i bɛ wuli kuma dɔ. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko Abibu Sila n'a ka kegu bi fɛn min ye ko in ye a bi bɔ a la ni bonya ye n'o tɛ fɛn min y'a malolen a bi bɔ ko in na. Sɛbɛnnikɛla ko Abibu Sila yɛrɛ a kɛlen bɛ ka sɛbɛnni kɛ ka lɛtiri ci Mali faamaw ma k'olu ka wari d'ale ma min bɛ se k'a to ale ka taa lajɛ in kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ ye sariya sɔsɔ dɔ de ye sabula fɛn min ye nin transition fanga ye i t'i miiri diɲɛ nɛni foyi la n'a m'o da M5 RFP ani minnu y'a yɛlɛma kɛ o don y'a sɔrɔ ani IBK u da bɛ fili kelen na a yɛrɛ ko don dɔ télé la IBK ma ko ale bi k'a ka directeur de campagne ye jamana kɔ kan. Sɛbɛnnikɛla ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur c'est apolitique a ti politique kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Abibu Sila kɔni a ye maliden minnu bɛ kɔ kan a y'u faa k'u da k'u kantigɛ o tuma maa minnu bɛ yen ni niveau olu la n'u bi ko kalama olu de wulilen bɛ k'a fɔ u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini wa fumale kan. Oui président oui an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini. Abibu Sila Joal Sedi k'a dɔn ne bɛ dɔ dɔn a la sabula ne y'a dɔn Mali kɔnɔ n y'a dɔn Gabon Joal Sedi k'a dɔn fɛn o fɛn n'i y'o fɔ o bɛɛ bɛ ɲɛ Abibu Sila ko la. Joal Sedi k'a dɔn nka hadamaden bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka di kɔnɔta kan ɔ Maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u dɔnni ne kɔni y'u dɔn ka tɛmɛ maa caman ka jamana kɔnɔ. Bon sariyakisɛw n'u taabolo don n'a fɔra sariya la k'a fɔ anw de y'a sigi anw k'an t'a fɛ o ye tiɲɛ ye o tɛ nkalon ye dɛ. Gɛlɛya min b'a ni CSDM cɛ o fana dɔnnen don n ye dɔ d'o la o fana ye tiɲɛ ye. Nka min kɔni ye ayiwa mandat 3nan ye sariyatigiw fɛ yen a n'a ka kan wa a n'a man kan wa n t'o dɔn. I t'o dɔn sariya de b'o fɔ. Sariya de b'o fɔ.
mais journaliste y'a fɔ nka min kɔni ye abo gabongaw ye i y'a dɔn ale b'o jɛkulu de la jɛkulu min n'u k'a ma ko komoga olu ye lettre kɛ kununko ne ka jɛmukan na k'a ci k'olu ta a t'olu ka candidat ye u t'a fɛ olu t'a fɛ bi u t'a fɛ sinon u ka candidat tɛ o sariya bɛ n bolo gɛlɛyara nka cɛ caman fana bɛ girin na Gabon i ye tɔgɔ sɔrɔ i kɛra milliardaire ye ala ni Abibu Sila sababu n b'o fana dɔn ne ye dɔ ye réseaux sociaux kan Tidjani Niang Libreville n'i y'a ye déclaration kala c'était ma première fois de le voir même en image mais il me semble que minnu bɛ nin ko in kɔfɛ u kɔ ka girin dɛ non bon ça c'est autre chose ninnu tɛ Abibu Sila ka nami kɔrɔw ye dɛ non Tidjani Niang o ye n teri ye n y'o dɔn n bɛ ko in ɲɛdɔn Komoga c'est une association denmisɛnnin jeunes de bɛ ils sont tous des milliardaires les Tidjane les Diawara milliardaires don bon vraiment ils ont trouvé nécessaire que k'a fɔ maakɔrɔba minnu bɛ yen u ka bɔ yen ko la ten nouvelle génération c'est la nouvelle génération leur combat c'est ça effectivement ils sont capables ils peuvent faire beaucoup de choses ils veulent plus les vieux parce que Abibu ye san joli kɛ de tout le temps de tout le temps franchement non mais il faut qu'il change de tout le temps non bon ale ni cɛ dɔ bɛ sanubɔlaw ka ko kunna Babaladaw depuis ne y'o structure in fɛnɛ dɔn ale de bɛ ko in kunna ye Abibu Sila toujours malien de la o tuma fa tiɲɛ don wa bon non ça c'est tu es trop ça tu va aller il faut aller tout doucement mais pourquoi doucement parce que tu le connais non moi je le connais et je peux lui dire ce que je pense voilà je peux lui dire ce que je pense honnêtement mais me ko ɲɛdɔn de n b'a kɔnɔ ko de dɔn mais à ton avis qu'est-ce qu'il doit faire aujourd'hui Abibu Sila si tu devais le conseiller moi si je devrais le conseiller je lui dirais de démissionner c'est tout parce que ni ko gɛlɛyara ka se nin yɔrɔ in na i y'a dɔn maa caman bɛ o t'i fɛ tu démissionnes i b'a bila tu sors par la grande porte i bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka to a la ye dɛ mais i b'a bila tu sors par la grande porte mais adamaden bɛɛ bɛ faamuyali kɛ ka da i ta kan o ye mais a ye ɲuman caman kɛ mɔgɔ fana ye dɛ Sila napɛ o t'an bali k'o fɔ dɛ ayiwa Segu taalaw de bi Jamari Kone ɲɛ bilennen anw b'a ɲɛ ne le connais pas ne b'a dɔn parce que ne ye Nami moi je le connais pas ouais moi je le connais voilà j'ai été à Libreville ne t'a dɔn ne ti Tidjani Niang dɔn ne ti CSDM cɛ in dɔn n ti maa si dɔn ne b'u bɛɛ dɔn wa ne b'u bɛɛ dɔn ne y'a bɛɛ kɛ Nami si c'est ce que tu veux dire voilà Tidjani Niang i b'o min fɔ c'est l'homme de 7 nuits 7 millions 7 nuits 7 millions il est min tɔgɔ fɔ o de dɔn mais ça va pas chez toi tu es malade retire ton mot merci wa Tidjani Niang m'a dɔn 7 nuits 7 millions ne b'a dɔn ne bɛ Tidjani Niang dɔn ne b'a dɔn ayi n ko bari ka dalu de di ma n ko b'a dɔn n'i ye su 7 ji ala ye su o su da n'an ye surafana dun n'a taara n bila n ka hôtel la a bɛ 1 million diya su 1 2 3 4 5 6 7 8 e taara kalo 1 kɛ kama ne taara tile 15 kɛ kama n kana su 7 ma i seginna 7 nuits 7 millions i taatɔ t'i sara o de ye tiɲɛ nin ye tak yɔrɔ n b'u dɔn dɛ i b'u dɔn Abibu Sila min filɛ nin n taara fɔ a ka so an ye surafana dun ɲɔgɔn fɛ n wuli to a ye 1 million 3 di yan sugule bon e tɛ se ka tiɲɛ fɔ ninnu ɲɔgɔn n dun tɛ i dun ɲɛ bɛ n na n den nkalon Mohamed Cherif Aïdara mugan dancɛ dɔrɔmɛ tancɛ nka hɔrɔn don baarakɛla don tiɲɛfɔla don place ko ka d'ale n'a ni maa ma jɛra min jogo ye min ye n b'a bɛɛ dɔn Mohamed Cherif Aïdara qu'on l'aime ou pas non c'est ton domaine c'est un battant il dit la vérité il croit à ce qu'il fait ou à ce qu'il a fait de 2015 kana bila bila a ye min kɛ malien d'élection yɛrɛ maa ma ɲɔgɔn na kɛ je le sais moi je le connais mais a tɛ mɔgɔ di yan je le dis en plus ayiwa e de b'u dɔn dɛ nka n ye bɛɛ jogo f'i ye dɛ awɔ n ti siran koyi bon i ka Abibu Sila i kɔrɔkɛ in a fa y'a k'a jɛgɛ jɔnni tɛ dun ne bɛ o da tɛ n kun Finamori ko a ko ɲamakalaya ko ɲamakala tɛ a tɔgɔ di ayi i m'a kɛ ɲamakala ye i bɛ bɛɛ dungɔ f'i ye ayi o tɛ ɲamakala ye ne kuma kɛ hali ɲamakala ye i laban bɛ k'o de ye i bɛ kɛ Nami de ye
o datengu yonzo dum bi boli jabanye sebe minu kama l'indicateur de renouveau min ye jerejakulu min be nuka association Mali Debout en marche yon se du cadre kunye tabale gauche kafo una abo wulika joke wulika join covid koso o yabla octobre ko kile flan natala min ye memorial Modibo Keita yon se du cadre Mali Debout hal nu madu buluke u ka nyema do be Mohamed Togo o nyininga ako u ka wulika join chesiri covid 19 na u ye fenja mange deme ani deme u yo takadi ma chama ma yon se du cadre ma minu mbe ni awa desabula u ka deme nunu ngoni o kera ka balo ani hakilu nyumanya taka ma chama zegere o ukoni ngumina walandi minge no ye bunyai yon se du cadre bunyai ngoni u keleme ka bwa do koro ka bla wati warela maba chama mbe minu nganga awatanu kene mbonya era dilembe ministre colonel major Ismaila Wagema ministre de l'environnement et de l'assainissement et développement durable Modibo Kone yon se du cadre président au conseil islamique a Seyd Ousmane Madame Chérif Aïdara jawkala do be ko jaaje sago e cadre groupe ADS ani Youssoufou Touré oye Jabali Transit Adama Bagayogo Sopro Mac Bouakar Tanja Jabi Tanja ka Bouakari groupe Tanja tigi yon se di ka don akacha sebeni kala kone ayajira ka fo mingo ni tugoyi ajira ka fo ko mbora do ko kabla ni ngoina ni munye sebenye anye mimbo l'indicateur de renouveau kono akabi bolla dama to rabita e ko anda bla yon se do ambi bita im bla ka dugo donge bale masira tirisira jamana maba min ya sogo doni kata anga choroba ka bani na segu min ye ba saliyanyi doni sudi ka do mi dugo ka be saliyan daw mali kono mali koka ma deli ka choroba nyena ngane ma togome ma ka ke wale dome yen galotige doni sudi ka do garibuke ni ba fe so ngada fe e garibu de ni ba fe ka kafe ni mburu ni berdu ni ba fe ko dedun so mo ni mata sando ka dala ita soro segu mao makera mba fe ka kafe ni mburu ni beri du sogoma o sogoma ibi ta sala do kaso ala nye dungo do da o makotige document ko ka damine ka promo muso deme ka bonno la promotion féminine ma min folo ya damine segu ko basala do ale depuis mi boloti akumo de duru do muso la ubita ke bagi nu ya fere wati o ba ke ko so wala ni dalita fe ni u ka tono ta la kana ka warda ma ati korto adda de la ka fo an demsani mai akwa ala ko do kale ale fe do ya nyana amma jeli ko yem mana don so de ka do ka fandanya fo abi kuru genge ademsani ma ka kuru genge ka ke menise ka kuru genge wasa ababalo bi solala ka kila ka war soro don so de ka do war bidan ni bitigi datugura u be reseti dan ka fo bebi dese minu bi ni ka so ba to afle boroko na ka ta ka to ala ni ngale basalanda de la kanvoni kuma va moi et receti ka sengeke fo ka ke menuisier abi kuruni de genge duru tanda ka yala ka fere ko wari fara nyonga ka babalu basala yo ka sigu o ko fe ka kila ka war soro ni bitigi datura wula da fe firi da fe nu baraka war da u ba da ka da bebi deseta bebi segen u bi war to ta ka fili boro kono ka siri ka dai ka siri ka blai sini u bina kontel damne Allah kibar sigay ala o kale ala ni va plaka kai ala fe wara kai nyo don yon se do o ye munye ka shi dama asara sambi kono da ani kono do ka de chama dama abisa domi jon so fo ka fa ka do laba tira anya mafie atlo magere jon so di ka don hakili ma non ça fo ka fa abisa domi al ni jima so ala ya so wi mani mangundo jon so di ka do juru do na deunde la ni ma fa kerata o ko ko juru do na deuna e ko deuna fa imbo o ko no mbu yera masawo no te fayin ne ma ye de ni min woni ma ne ye lakali min maka e ki ma ba munu bi sebeni ke aka fatuli fole ka tanu sereya munu ni ne yoye internet ka radio so ni to non c'est pas petit ni ala sonama shuina min ye bamananga jemukai journaliste de ka do nye min do ala no lakali tabarakala nye min me no lakali ani ne fa jera fo ka ta fo saya sera nere fama joni se do yani va ka jelte mo va ye min woni fengelende bene ni salanda do nje sa fengelende toranje mva sara ne fa bi sa do min ngoni tora salanda ko sokono ngoni anda sa de atita salia sarao
n tɛ ŋɔni in da dɛ ni den min bɛ se ka ŋɔni in da ka bila a ka so Salanda ko ni zara mais alors là den ninnu ka so fawusow don a place ayiwa ne kɔni ni den Salanda place foyi tɛ Mamadu ka so sabula ne ka cɛkɔrɔba ŋɔni fila de tun b'a bolo ŋɔni kelen o tɛ ka maasi ɲɛnajɛ Salandaw kɔ n'a nana ŋɔni fɔ a ye sufɛ n'a bɛ taa a bɛ ŋɔni sɛmɛ Salanda so kɔnɔ o ŋɔni tɛ fɔ maa ye o tɛ fɔ maa ye maa wɛrɛ jatigi wɛrɛ tɔ minnu bɛ olu jɛra ŋɔni kelen na ne fa sara ka ŋɔni in sɛmɛnen bɛ Basɛlɛ Zara yalɔ ni cɛkɔrɔba fatura tiɲɛ bɛ tila jɔnni bɛ ŋɔni in da maa ti sɔrɔ ka ŋɔni in da sa u kana ŋɔni in di daba ma a ka so yan n'o waati dafara n'o tɛ waati dafara Mamudu Kamara waati dafara a tun bɛ k'o ta ka su cɛkɔrɔba nana a denkɛ bɛ kasi a denkɛ ye chauffeur ye impôt direction na ko Dawuda Kulubali ninnu va ko nana maçon kun don miyanka cɛkɔrɔba a tɛgɛ ka di o tɛgɛ ja da ye na kogo kurunin de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ k'an bɛ jigin ale ka du kɔnɔ Mahamadu a b'a fɔ i kin'a kɛ dɛ i kin'a kɛ o b'a sɔrɔ min bɛ kɔ o ka farin i bɛ kɔngɔ ta k'i cun bajanw ni i bolitɔ a bɛ tufa wolo ta n'a y'i bɔ a t'i da a b'i bɔ kulo la ko dawu i bɛ bɔ ka bin m'a f'i ye k'i kin'a kɛ Mamudu waati dafara sisan burabele olu minnu sɔnni da farikolo ne kan ne surafana t'o dun na su in na nɛgɛ ɲɛ mugan segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ mugan ni kelen sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ inshallah sini sɔgɔma an bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamudu bolo tun bɛ nɛgɛ la journaliste Seydou Daba Tunkara